bi ame arabala juin kalo klita ani konoto samba flani muganani am sogolendu ana mali kono mali koka mali kuno funi borolo sirofe amba fo bajale nyantu makada wati tugaka ayo bismillah mali kuno funi ka bi kuno funi ulukeneka Tenedo juin kalo klita ani wuluvla samba flani muganani ukera seliba do yi aw nga jamana fata anani bilajara lenfe alla sorla jien fando fe ulu koni silla ka beni kariye ori okumu konna la anga jamana franche fanga nyama colonel Asimi Ngoita alena ka gouvernement ma koni kalo ka fo silikana jigi kuluba pale koni misiri konna la kana mi ka wedo uchimalo jamana koni mi yera anga jamana franche fanga koni ayira ka foko wili ka joni fere bilajara lemse ke wala saka jamana do koni aglisi kekene la kuranko utafa fala mi mega mawere koni hami kosobe ni watina kuni atalaje anga jamana ba maliba Burkina Faso Niger ni jamana sabani olu koni ayesi jamana koni ye koni alaje tungala tagala ni okoni ang jamana nunu koni tungara kewi ko lu joda ba koni me jamana koni kanye tagala kadaka anga jamana demunu koni siglino ko khana konna o ko de be do jamana koni konna la kere ne kata bursi kono duku koni mamunu koni me de kun konna la ka udeme ni siria ere koni dile karo ka fo de men koni soro ba do olu yere dife ameta bankasi marabolo konna la kasangani civil temeni nye juin kalo klita andu samba fla ani moga ani nani karo ka fo bankasi dugu korona la tataji ni ale koni be subala cercle konna la bankasi marabolo konna la kasangani civil don temeni nye juin kalo ani turu ikaro ka fo bingani wale koni taraka nye shikaro ka fo ni dugu kono mama mi yere koni krasabe ka mafla bone ani la mafla fana olu koni jukina kosobe munu yere koni taraka ta laptani so olu konna mamunu koni bora usiyoro la kasabu koni keni de kunyeni odo betalege la kana balia konna kasangani karo kafo seliba ko nyana mali okumu konna wi ama chama koni isiria ira kafo ko de men koni bora fanchima fe kanyeshi uluma ina fo mamunu koni me baron faka u koni u pushi uluma ni sokoi wo ko fe mawero koni fenana kana nya uma ka de men koni do mai karo kafo farla fini fo ta se baro fe chama ulu koni ma de liquidation de la MINUSMA ale koni jakul dono no kosofe anga jamana konna la kasangani anga jamana koni kumila kana balia min konna la kamili samba fla antan fla wagati MINUSMA konna na kasika anga jamana sorasila ko koni de me kasika karogale dina tigla ma koni kele kabo anga jamana konna la ngana ma yusira ka santani ko koni ke tatemena shishite bo ore kama anga jamana nyama koni ayini ka ufe ukata kabo anga jamana konna la ore konna ukaliquidation ni ukoni ukamina chawe kata kabo anga jamana konna la ubaro dabna la kabini janvier kalo kile flotte meni apna to sina fo december kalo kile bisaba ani gilata obaira ka fonyon december kalo kile bisaba ani kele na tache femi kalo ka fo MINUSMA mo ukoni bulu fem be anu yere koni be anga jamana konna bla igaro ka foni kuna fonyon bela jiralen koni yere dira anga jamana ko kanku o ministry de koni feni o koni Abdoulaye Diop ye kasangani juma don temeni ni agala sigimi koni kala ayre koni ka marabulu konna ni oye aka département konnai kasangani juma don temeni ni fédération des producteurs de coton ni okoni e karoka fo fédération bam koni siglero ni okoni korseno ka jekulu be flalyon ka ke fédération kelenyi olo koni bismillah la femi karoka fo juma don kulubaka olu fene karoka fo palais présidentiel mununa uni anga jamana nyema colonel Asimi Ngoita ukoni sigira ka kuma karoka fo koriku abisika na fajumena ti anga jamana konna la femi karoka fo mumisa ke wala sa abisika do bala kosobe ka temeni bela jeralenka oro koni kera kuma we munu koni fo wala jekeneka kasangani cybercriminalité koni kelali ni oye kuma farati fo walma femi karo ko futine wili kuma walma kuma chechuko koni foli bololo sira olu koni sanfela fe o de koni kama karamoko befo junior ni ale koni karamoko befo mi ale koni tanyara ale ladege baka o koni ale koni ka kuma do koni sinfe o koni sira ka kesawe kale era koni samakati rasoro ko banani ale ni nyogon cheni wakatina
ameta ko kan kibaru la ni wagati na seliba ni ale koni mega san osan o wagati kelen de la ikaro ka fo silame don koni meta o ka silame ha josin duru koni la nyana mayani o koni hije kata inye da alaka suka ala ya sin ko ya mununi ayira la ka fo san osan mamunu koni me bone o ni la ejikero la abita fo ma ke me duruni biduru boyango ka sabu koni gani kle fariali koni wa ayira la ka fo nyina fana ko femi ye wore ale koni tali koni kona ikaro ka fo maganka olu fena ko kada ka do ye ayira ko makorba munu koni me wo yimi achama me anyagaw de tutu yoro la ko kama al ni ye woro fitini bla ika sakoshi kono ni asomina ka fuku woro de ba kono ika sakoshi kono obe bibul kada ka ubata ka alafili amta Burkina Faso ni wakati na femi kado ka Burkina Faso jamana nyama ukoni TV5 Monde ni ukoni Faransi jamana koni ka telesodo koni uyuka bara koni suspend ni wakati na kado ka Burkina fanta annani bela jaralen fe ni koni make do wara kama kuka sangani kado ka juin kalo kleta ana wulon flani ubena tene do ma ko jabarani so koni jado di walma koni kuna fonia do di munu yara koni te kuna fonia jele wa ku mangate ga minke ujala klindo ori kama ore yara de kama femi CSOC ni ukoni Burkina jamana kuna fondi la ka soba koni uye ususpend femi kalo ka fo ute kuna foni adike uti barake fo wakati kura wa o ko feka kala alamanti koni biuka mi mita ijo fo sewa war million biduru boyango amto Burkina Faso alibi ayirala ka fo ka sangani juin kalo kleta ani kelente menenye karo grandine tigama u koni e binkan woleta kanye shikaro ka fo Burkina Faso fintigla ka ulu koni nda hayoro do koma mi kera so beka ikaro ka fo sura sila ka ma keme koni bone anina ikaro ka fo ni binkan wole nyere koni kala masila du kondran ube Burkina ere koni koro ya fanfela koni fe kuna funia bulla bulla sira olu koni kan do ko tumene nununa ikaro ka fo wakati mina iji baro be sinani iji de were koni tara makani Madina kata ukasega ukasila me ajo sinduru koni la nyana maya choga miani ukoni iji keliye ayira ka fo ambala kado ale yere koni kumi don lela ka ayire jata ka kla ka seyin ka obla bulla sira usafela min koni kira dusuma kasa yakobaye ikaro ka fo silame adina nyama baw koni bela jale nyoro fo kata se silame koni dim bela jale koni yoro kada ka ayira la ka fo mike abiga ala ka jinere koni la goshi ko kama kara mo do were ayira ka fo ko ka kombinye wakati temele ndowla ko maro fena sorla munu kumita doge alkabala kata alkabala goshi bi kuna fara maro fena sorla mi islam ya jina mo ko mi fena tani wala nuke ko afam ya mandinga ko akara ke mo bulu ka ba ko koy nin ko ni kera sabu ye mo ko tuma ko ni kan arma da ke ko mo ko kana soni nyokona were uluma kuna fundi kunchela bi femi kuna fundi so blajal fo kata se kuna fundi la blajal ni karo ka fo ma fa ka bara ko me ira soro animation ni journalisme kono ulu blajal ko ndu suma ka sale no bi ka asabu ko ni ke ikaro ka fo sijo tabani ale ra ko ni barakara baro ni o ira ko ni kuna fundi so bara ko ni ulu ka redacteur koro ko ni tanali ni o ko ni Muhammad Touré atayana ka ashito sambisa ba anifla boyan kola ama fo ala ka bada bara dali no ya bamaga toy ala ka fo mani nyogo were ma ala ka meleke nyuma siki akuna ambora ka seliba la nyana maya sisa amba fo ala kanga saunche ya ka sanchama hirana ka angala yunu sabati ka jamana basigi ya rabi ala ka odo bela jarale mine amba fo awnichi akala meliko yumana ayo so to maliku na funi brol sero kuna funi jele umbe soro ode sanfe haw kamedo reni ala mabashkenin awla ala kan shi joko makono